wari kɛmɛ segin Musa ko jumɛn kɛmɛ segin kɛ Musa i fɛnɛ bilama ye Musa bi wari tɛ yɛrɛ dɛ ne ma le ɲɔgɔn bolo tɔgɔ sugu dɔ la an ka le ne ye muso de furu ne bɛ nasɔngɔ de bɔ sisan n tɛ mana ko wɛrɛ n ka wari jan ka taa jɔ ka moto jɔ fɔlɔ k'a lajɛ ɲɔgɔn bolo ne bɛ fɛ ka taa ni sira min o tɛ ne arrange koyi jɛnɛ ko don n ka wari jan ka taa ne pakɛla ta ka n'a bila o ka so a b'a ban ko a tɛ n ka wari sara denmuso kunna mina cɛkɔrɔba sabali o man di n ye dɛ sabali den a ye mun de k'i la pakɛla tɛ wa n ka wari jan ka taa n tɛ kuma jama na dɛ n denmuso de don a tɔgɔ jɛnɛ bon ni denmuso don i denmuso tɔgɔ de ko pakɛla jɛnɛ pakɛla pakɛla ye mun ye de pakɛla ye mun ye ni ye mun y'a da de sufɛ mɔgɔw tɛ wa ne yɛrɛ tɔrɔ telimantigi Musa bɛ ka min yɛrɛ i ka mala kunna ta o den kan dɛ yɔrɔ aw fila aw tɛ denmusow ye kari kɔnɔ ko lamɔ t'a la s'u ma cɛkɔrɔba n'a t'aw denw ka baara dɔn a y'a ɲini a ka denw ka baara dɔn e den bɛ taga na dugu kɔnɔ e t'a kalama wa a bɛ ekɔli de la a bɛ ekɔli la ne den si sera baara wa k'a bɛ baara kɛ i den bɛ sufɛ feere de kɛ ala sago i bonya b'a la ko mun feere sufɛ feere ayi y'o nkalon ye a ye sabali sa a ye juguya dabila sa a bɛ nkalon da a denw la mun na ne de ka client don wa walima e de b'a dɔn han a ɲini k'i denmuso dɔn dɛ cɛkɔrɔba k'e bɛ sufɛ feere de kan o ba ne yɛrɛ tɔrɔ sufɛ feere yɛrɛ ye jumɛn musomanin minnu b'u yɛrɛ feere a b'a dɔn kalabanci don a yɛrɛ feere wa awɔ e de la k'a yɛrɛ feere wa i tɛ nkalon tigɛ da ne de b'a ta ka taa bila bɛɛ la e b'a ta cogo di walayi ne tun tɛ cɛkɔrɔba ye sa ne kan bɔ i da la se y'a sɔrɔ n y'i dakɔrɔ ɲi bɛ kari ka b'i da ayi non walayi ne tun tɛ cɛkɔrɔba ye nɔ ayi na i bɛ nin kari bi ayi komi ye cɛkɔrɔba ye sa a ka ɲi kɛlɛtɛ ne cɛkɔrɔba cɛ ba cɛ i bɛ nin cɛkɔrɔba kelen kari k'i ni mun cɛ ni ba cɛ i bɛ nin dakɔrɔnin kelen kari i cɛkɔrɔba k'i ni ba cɛ i ba wa n ba ayi ne ba wa n ba a ka ɲi ne tɛ kɛlɛ kɛ ni kɛlɛ kelen nin bɛ kɛ bi ayi aw cɛkɔrɔba fɛ ko an kɔrɔla ko kɔrɔ ko ayi na kɛlɛ la o kelen don quoi non na ne foronto bɔrɔ kɔrɔ o kɔrɔ tiso kelen ma cɛkɔrɔba bɔrɔ t'i la sa ne fa bɔrɔ foyi t'i la bɔrɔ t'i la ale bɛ batara den faran denmuso la jɛnɛ tɛmɛ ka don so wa mun b'a wariw ɲini ka na di u faw de ma u faw bɛɛ ye kelen dangaden ko bɛ t'i ta don sunkurunin ma e ka t'o don olu ma aw bɛɛ ye kelen awɔ cɛkɔrɔba lankolon denmuso labila maa si n tɛ n ta i fɛ sa cɛkɔrɔba walayi n tɛ n ta i fɛ ni den in kun yɛlɛnna aw ye walayi o kɔrɔ ko ne tɛ halala ye nin bɛɛ nɔgɔ de sa cɛkɔrɔba ko jumɛn o tɛ ka biɲɛ turu ne bobara la ye ne ne aw lamɛn a da bɛ jɔ la ne walayi e dangaden ba de awɔ i fa fila bɛ taa i fɛ k'i ka n'o da la i b'i ba cɛkɔrɔba e jɛlen tɛ koyi ne ma fisa ni e ye e denmuso min bɛ nɔgɔ ɲini ka na d'i ma don aw bɛɛ tɛ kelen ye wa ne tɛ n ta e fɛ ne denmuso ka nɔgɔ ye e bɛ nɔgɔ de ɲini ka na d'i ma ma ko ka cogo di sisan da sɔgɔlen don dɛ a bɛ ka taa ja e bɛ yɛrɛ feere la